الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على نبيه وحبيبه المصطفى محمد وآله وأصحابه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنتمنيكو الله سبحانه وتعالى ani maasal kelenko ala kɛra ɲuman n'a ka somɔgɔ sanumaw n'a ka jɛɲɔgɔn ɲumanw kan. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ɲininkali minnu dira ntɛnɛnsu tɛmɛnen, an bɛ olu jaabi kɛnɛ kan. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an bɛ sawaba ma, a k'an bɛ sawaba ma. An ka ɲininkaliba fɔlɔ-fɔlɔ y'an balimakɛ Umaru Dukure Tuba, ko alimami dɔ bɛ yen, a sigilen bɛ dugu wɛrɛ la, mɛ juma don a bɛ taa juma sali ni dugu wɛrɛ mɔgɔw ye, ko yɛlɛ bɛ ci. An ka ɲininkaliba filanan, o y'an balimakɛ Muhamadu Jalo, ko yalo ka maa min k'a to sali la wele magara a la, ko o tigilama ka sali bɛ tiɲɛ wa tara tɛ tiɲɛ. An ka ɲininkaliba sabanan, o y'an balimakɛ Ya Abudulayi Tarawele Keneko, ko yɛlɛ ka muso to laada jɔli la, ko yala a b'a ka baaraw kɛ wa, tobili, jita, ka yɔrɔ furaw n'a ɲɔgɔnnaw. Naaninan y'an balimakɛ Muhamadu Kulubali Ɲamina, ko yali kulusi min ka surun i y'a dugumana fara ka sali n'o ye, k'o bɛɛ bɛn wa. An ka ɲininkaliba duurunan y'an balimakɛ Muhamadu Jani, a ka ɲininkali ko ne maa bɛna sali, yali duwawu bɛ yen wa, yanni ka haram ka bari bila k'o bɛ duwawu kalan. An ka ɲininkaliba wɔɔrɔnan y'an balimakɛ Muhamadu So, ko ne maa bɛ wuluha sali, yali min ka ɲi a ka da fatiha kelen ma wa, walima a ka sɔra fara, walima a bɛ sɔra fara fatiha kan. A nafila tɔw fana bɛ ten. An ka ɲininkaliba wolonwulanan, o y'an balimakɛ Tɔgɔnba Tarawele, ko yala a bɛɛ bɛn maa ni dulomina ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, ko e m'a wele a nana sigi i nɔfɛ, walima a nana sigi nɔ diyagoya la, ko yala o bɛɛ bɛ yen. Seginna, o y'an balimakɛ Muhamadu Jara Banaba, ko yala a bɛɛ bɛ ni maa min a ye ɲɔ kilo 2, a kɛra sonya, a kɛra kenige, a ye kilo 2 dɔnɔ maa fɛ, bon n'a b'a sara a bɛ bɛn a k'a kɛ kilo 3 ye wa. Maa ye ɲɔ kilo 3, ɲɔ kilo 2 a y'a dɔnɔ maa fɛ, n'a b'a sara, ko ala a bɛɛ bɛn a ka kilo 2, kilo 1 fara kan k'a kilo 3 ye, k'o bɛ cogo di. Ɲininkaliba kɔnɔntɔn y'an balimakɛ Numukɛ Sise, ko yali kafiri mana duwawu kɛ, ko yala a bɛ silama ka amina fɔ wa. Ɲininkaliba tannan wal akhir, o ye an balimakɛ Basila Wage, walima a mana kɛ wasuwasuba ye waati bɛɛ, a bɛ n'a saji ta a bɛ k'a kɔnɔ, a ma saji ta a bɛ saji ta tun, n'a saji ta a bɛ k'a kɔnɔ, a ma saji ta a bɛ saya ka wasuwasu bara, ko o tuma n'ale mana saji ta, saji bannen ko a kɔni y'a dɔn saji ta, mɛ saji bannen ko a na sigasigan tun, k'o bɛ ci. Ɲininkali minnu dira o ye ninnu ye. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an bɛ sawaba ma, a k'an bɛ sawaba ma fil aqida, fil qawl wa fil fi'l, a k'an bɛ sawaba ma aqidara fɔlɛ la, kɛwale la, a k'an fara a ka jɔnɲumanw kan. السؤال الأول أو السائل الأول عمر الدكر الطوبى، سؤاله ما حكم كون إمام الجمعة ساكن قرية ويخرج كل جمعة ليصليها بأهل قرية أخرى؟ الجواب: لا بأس بذلك. خروج إمام الجمعة من سكنه لقرية أخرى ليصلي بهم الجمعة لا بأس به إذا كانت المسافة دون القصر. An ka ɲininkaliba fɔlɔ-fɔlɔ y'an balimakɛ Umaru Dukure Tuba, ko alimami dɔ bɛ yen, a sigilen bɛ dugu wɛrɛ la, mɛ juma don a bɛ taa juma sali ni dugu wɛrɛ mɔgɔw ye, ko yɛlɛ o bɛ ci. An b'a fɔ o bɛɛ bɛ baasi t'o la, mada n'a y'a sɔrɔ a bɛ taa yɔrɔ min, a n'a bɔra yɔrɔ min n'a man jan ka se masafɛ kasiri ma na sali ka surunya sali kan ka surunya faransi min kɔnɔ n'a t'o bɔ, o kɔrɔ ye jumɛn ye? Bari musafir juma tɛ wajibi musafir kan, taamaden maa dama n'a bɛ ka sali surunya a tɛ bɛn, juma tɛ wajiba kan, o cogo kelen don, a tɛ bɛn a kɛ juma alimami ye, illa idha kana nawiyan iqamata 4 أيام صحاح. وين قلبي من قدره أما فابيبي نسأل الله التوفيق. السائل الثاني محمد الجلو، سؤاله: هل تبطل صلاة من مسه الكلب وهو في الصلاة؟ الجواب: لا تبطل الصلاة بمس أي حيوان حي. أنا قلبا فلانا ويعمل مكي محمد الجلو ko yalo ka maa min k'a to sali la wuli magara la ko o tigilama ka sali bɛ tiɲɛ wa tara tɛ tiɲɛ? O jaabi: wulu min tɛ wulu ye o, min sogo bɛ dun, min sogo tɛ dun, fɛn ɲɛnama fɛn ɲɛnama tɛ yen. Maa ni ne baara n'o magara adama sali b'a la k'a fɔ b'a ka sali tiɲɛ, o fɛn tɛ yen. O kɔrɔ de ni wulu magara la k'i to ka sali la, i bɛ tɛmɛ n'i ka sali ye, i ka sali sahalen to. لأن كل حي طاهر عندنا معشر المالكية. السائل الثالث يا عبد الله تراولي كنكو سؤاله: هل يجوز للحائل أن تمارس مهنتها كالطبخ والكنس؟ الجواب: يجوز للحائط أن تتصرف كما تتصرف الطاهر في الطبخ والكنس ومعاكلة الناس والمحادثة مع الناس، إلا أنها لا تصلي ولا تصوم ولا تدخل المسجد ولا تطوف للكعبة ولا تمس المصحف، ولا يجوز لزوجها ما بين السرة والركبة. عن زيد بن أسلم أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يحل لي من امرأتي وهي حائض؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتشد عليها إزارها ثم شأنك بأعلاها. أخرجه مالك في الموطأ. أن قلنا غلبا سبحانه يا ملمك يا عبد الله ترولي كنكو ko yale ka muso to laada joli la, ko yala a b'a ka baaraw kɛ ba, tobili, jita, ka yɔrɔ furaw n'a ɲɔgɔnnaw. O jaabi: ni muso bɛ laada joli la ani muso min bɛ n saniyalen to i k'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen na, a b'a ka dumuniw tobi, a bɛ finiw ko, ani maaw bɛ dumuni kɛ, ani maaw bɛ baro kɛ, ani maaw bɛ sigi dilan kelen kan, a n'a tɛ a bɛ se a sanuyalen waati min, a bɛɛ de ye kelen ye, danfara si tɛ yen fo sali t'a kan, a tɛ sali, a tɛ sun, a tɛ bɛn a ka don misiri la, a tɛ bɛn a ka maga kuranna na, mɛ a bɛɛ b'a ka kuranna kalan. N'a y'a sɔrɔ kuranna durusila don, a bɛɛ b'a ka kuranna bɛɛ lajɛlen kalan a kun na, mɛ a tɛ maga kuranna gafe dara. A tɛ ale kaba fana munumunu. N'a y'a sɔrɔ a taara hiju la walima umra, a bɛ hiju baara bɛɛ lajɛlen kɛ, a bɛ umra baara bɛɛ lajɛlen kɛ, fo n'a sera ale kaba munumunu ma, a b'o dabila. Alikaba bɛ misiri de kɔnɔ, a tɛ alikaba munumunu. Bɔn, ani fɛn wɛrɛ min bɛ yen, a tɛ bɛn cɛ ka la yajuz li zawjiha an yastamti'a biha, yani ma bayna surukba. A cɛ a tɛ bɛ cɛ ka damu ɲini kɛ n'a ye ka taa barakɔrɔla ka taa bila kubɛrɛko fila, cɛ b'o k'o to yen. N'a bɔra dara, a bɛɛ bɛ cɛ ka ma fangɛrɛ ma min t'o ye. Nasallahu tawfiq. السائل الرابع محمد كلبالي نيامنا، سؤاله: هل تجوز الصلاة بسروال قصير شق أسفله؟ الجواب: الواجب على المصلي أن يسر ما بين السرة والركبتين. عن عبد الله بن جعفر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما بين السرة إلى الركبة عورة. أخرجه الطبراني في الأوسط. An ka ɲininkalaba naano ya malamke Muhammadu Kulubali ɲamina ko yali kulusi min ka suru i y'a dugumana fara ka sali n'o ye ko bɛɛ bɛɛ wa? O jaabi, fɛn min ye wajibi ye cɛ kan n'a bɛ sali k'a ta bara ka na bila kunbɛrɛnbɛko fila, olu sali ye wajibiya kan. N'a bɛ sali, a k'olu suri. O tuma n'a y'a kulusi in gɛn bɛ k'olu siri, a bɛ a ka sali n'a ye. N'a y'a sɔrɔ a kɛn tɛ k'olu suturi, a kana sali n'a ye. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam, fɛn min bɛ bara cɛ ani kunbɛrɛbɛko, o ye lawura de ye. O datuguli ye wajibi de ye cɛ kan. Sali don, sali t'o janko sali. N'a bɛ sali, a k'o sɔrɔ ye wajibi ye. Ɔ, kulusi min filɛ nin ye, n'a y'a sɔrɔ n'a ka surun, a n'a farilen don, awa faracogo ye min ye, anw t'o dɔn. Ka min kɔni ye wajibi ye salibaa kan, cɛ n'a bɛ sali k'a ta barakɔrɔla ka taa bila kunbɛrɛbɛko ka datugu, o ye wajibiya kan. Tatimatu lil masala wa bi nisbati lil mara. Amma muso, hɔrɔnmuso, n'o bɛ sali, a b'a farikolo bɛɛ lajɛlen datugu fo a tɛgɛ fila a n'a ɲɛda. Hada madhabna. Hɔrɔnmuso n'a bɛ sali, an b'o fɔ muso ye k'a gɛlɛya. Muso bɛ sali ni fini min ye, a ka kɛ fini min n'a kolo ka girin, a kana kɛ buwariden dama fini fɛgɛma, o tɛ wasa kɛ, fo n'a y'a sɔrɔ dɔ b'a sanfɛ walima dɔ b'a duguma. Fini fɛgɛma n'a jɔra, a bɛ ye. Muso ka sanu n'o tɛ, muso ko ka sanu n'a ye ten, o tɛ bɛn. Muso bɛ sali ni fini min fana, a ka kɛ fini n'a bɛ bɔn a jɔlen, a b'a sentɛgɛ kɛnɛmana datugu. N'a bɛna sujudi kɛ, a b'a kɔnɔna datugu. Ni muso bɛ sali, a man ka cogo si a farikolo yɔrɔ o yɔrɔ ka bɔ kɛnɛma fo a tɛgɛ fila a n'a ɲɛda, hali a sentɛgɛ nin, a k'a sɔrɔ fini bɛ bɔ a jɔlen, fini bɛ sen kɛnɛmana datugu. N'a bɛna sujudi kɛ, fini bɛ kɔnɔna datugu. Ni muso bɛ sali, wajibi a ka sali nin cogo in na. O de b'a to a ka sali a bɛ saha, a bɛ dafa. Muso kana sɔn fiyewu ka sali ni fini ye k'a sɔrɔ yɔrɔ b'a farikolo la min tɛ ɲɛda ni tɛgɛ ye, n'o bɛ kɛnɛma, o tɛ ɲɛ. Nasala tawfiq. السائل الخامس أخونا محمد الجاني، سؤاله: هل يقرأ دعاء قبل تكبيرة الإحرام؟ الجواب: يشرع الدعاء قبل تكبيرة الإحرام. An ka ɲininkaliba dɔrɔn ya malaki Muhammadu Jani. A ka ɲininkali ko ne maa bɛna sali, yali duwawu bɛɛ wa? Yanni ka haram ka bari bila i bɛ duwawu kalan. An b'a fɔ o damina duwawu tɛ yen k'a fɔ ne mana haram ka bari yanni k'a bila, duwawu dɔ bɛ yen k'an k'o kalan fɔlɔ i n'a sɔrɔ ka haram ka bari bila la. Min bɛ ɲini fɛ dɔrɔn, o ye niyatu ye. N'i bɛna sali daminɛ, yanni haram ka bari bila, i b'a a siri dusukun na: Ala, n bɛna salafana sali. Ni laasara dɔ, Ala, n bɛna laasara sali. Ni fitiri dɔ, Ala, n bɛna fitiri sali. O de ye wajibi ye. Mɛ duwawu wɛrɛ tɛ yen k'a fɔ n'i bɛna haram ka bari bila i b'o duwawu kalan, o tɛ yen. Min ye wajibi ye dɔrɔn, an taqa takbiratul ihram aqbaniya. السائل السادس محمد السو، سؤاله: هل تقرأ سورة مع الفاتحة في صلاة الضحى وسائر النوافل أو يقتصر الفاتحة؟ الجواب: المتنفل يستحب له أن يقرأ مع الفاتحة سورة أو آية أو آيات، ويتعكد في الشفع والوتر والعيدين والاستسقاء والكسوف والخسوف. إلا في ركعتي الفجر فيستحب له أن يقتصر على الفاتحة عندنا معاشر المالكية، كما قد قدمنا ذلك في الدروس السابقة. An ka ɲininkaliba wɔɔrɔnan ye an balimakɛ Muhamadu So ko ni maa min bɛ wuluha sali, yali min ka ɲi, a ka da Fatiha kelen ma wa, walima a ka sɔra fara, walima a bɛ sɔra fara Fatiha kan? A nafila tɔw fana bɛ ten. O jaabi, fɛn fɛn nafila ye, saliba n'a ye Fatiha kalan, a ka sɔra kalan Fatiha kalanlen kɔfɛ, o de ka ɲi, o de ka ɲi, o de ye musabu ye. Bon, nafila damadɔ bɛ yen, a musabuya ka dɔ fara Fatiha kan, musabuya kolo bɛ giriya olu la ka tɛmɛ nafila tɔw kan. O ye shafi sali, Fatiha kalalen ko, i bɛ sabi kalan arakan filanan, kulu ya ya Fatiha kɔfɛ. Watiri, o ye arakan kelen ye, Fatiha kɔfɛ i bɛ sɔra saba kalan, kulu wallahu, kulu awudu fila, o ka ɲi. Sali saliba salicinin, Fatiha kɔfɛ i bɛ sɔra kalan. Yataakali sebab sanji sanjini sali ni samiya ni san jɔra, an bɛ sali min kɛ ka Fatiha k'ale ka sɔra kala ye, o fana ka ɲi. Ka wali ni tile ɲɛminɛna wala ni kalo ɲɛminɛna, o kuma na Fatiha k'ale ka sɔra kala ninnu kɔfɛ, o musabiya, o musabi fanga ka bon ka tɛmɛ nafila fana tɔw kan. Bon, nafila wɛrɛ minnu bɛ yen min tɛ ninnu ye, toujours Fatiha k'ale kɔ, n'i ye sɔra kala walima aya damadɔ, a bɛ dɔ fara i ka baraji kan. Mɛ n'i ye ikhtisaru kɛ, yanni ni danna Fatiha fana ma, baasi t'a la, a bɛɛ wasaki, a bɛɛ bɛn. Mɛ ka sɔra kala, o de ka ɲi fo fajiri arakan fila ni sala xarimina nomi mana fɔ, an bɛ arakan fila min sali yanni an ka farida sali yen. Anw ka madhabi, i ka da Fatiha ma, anw ka madhabi y'o kɛ mustahabu ye. O kuma na, n'a bɔra o dara nafila tɔw bɛɛ, Fatiha kɛ ka lenko ka sɔra kala walima ka ayo fara kan, o de ka ɲi. Nasallahu tawfiq. السائل السابع تقوم ترولي سؤاله: هل تجوز مؤاكلة الشارب الخمر يا شارك من غير دعوة أو تنحاء وطن؟ الجواب: نعم، يجوز لك أن تؤكل الشارب الخمر إذا أمنت من خمره. An ka ɲininkali wɔrɔngilana, o y'an balimakɛ Tɔgɔnba Tarawele ko yala a bɛɛ bɛn maa ni dulomina ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, ko e m'a wele, a nana sigi i nɔfɛ, walima a nana sigi nɔ diyagoya la, ko yala o bɛɛ bɛ yen? An b'a fɔ a ye, dulomina ka a ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, baasi t'a la, a bɛɛ bɛn. Ne dulomina ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛɛ bɛn, mɛ i b'i cogo dɔn. N'a y'a sɔrɔ a ka dulon in a tɛ se e ma cogo si, a bɛ dumuni min kɛ, a bɛ ka dumuni min kɛ, a ka dulon in tɛ sɔn ma, komi a y'a tɛgɛ ko a tɛgɛ jɛlen to, dulon foyi foyi tɛ se dumuni ma, o tuma n'a ka dumuni kɛ, baasi t'a la. Mɛ i kɔni b'i yɛrɛ kɔlɔsi cogo bɛɛ a ka dulon in na, i bɛ cogo dɔn a ka dulon in na. N'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ fɛ a tɛna dumuni kɛ fiyewu fo a ka dulon dɔ ka se dumuni ma, i bɛ jɛ dumuni kɔ. Mɛ n'a ma ko de ye, e yɛrɛ b'a dɔn a ko tɛ e kolen don, a da kolen don, a ka foyi foyi tɛ se dumuni ma, dulomina kun don, a bɛ n'a ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ, fala baas, a bɛɛ bɛn. السائل الثامن محمد جرى بن سؤاله: هل يجوز قضاء كيلين دخنا بثلاث كيلات من الدخن قرضا؟ الجواب: قال في الرسالة: ومن رد في القرض أكثر عددا في مجلس القضاء فقد اختلف في ذلك إذا لم يكن فيه شرط ولا وعي. ولا عاد فأجازه أشهب وكره ابن قاسم ولم يجز. An ka ɲininkaliba seginna, o y'an balimakɛ Muhamadu Jara Banaba ko yala bɛɛ bɛ ne maa min a ye ɲɔ kilo 2, a kɛra sonya, a kɛra kenige, a kilo 2 dɔnɔ maa fɛ, bon, n'a b'a sara, a bɛ bɛn a k'a kɛ kilo 3 ye wa? Maa ye ɲɔ kilo 3, ɲɔ kilo 2, a y'a dɔnɔ maa fɛ, n'a b'a sara, ko ala a bɛ bɛn a ka kilo 2, kilo 1 fara kan k'a kilo 3 ye, k'o bɛ cogo di? An b'a fɔ a salatigi ko hadamaden mana fɛn min dɔnɔ, i mana fɛn min dɔnɔ, n'i b'a sara dɔ min délai kelen ko, a bɛna waati min o selen ko, i ka fɛn fara a ka fɔlen kan, ko elo bɛ cogo di? A saatigi ko fo dɔnnibaaw ɲɔgɔn fɔŋɔya, n'a y'a sɔrɔ sariti kan tɛ yen, layidu tɛ yen, laada tɛ, e yɛrɛ de y'a bɔ i yɛrɛ la k'a kɛ ten. O tuma na dɔnnibaaw dɔw y'a daga. An ka bɛ ka sɔba dɔ bɛ yen ko Ashab, o ko a bɛɛ bɛn, mais an ka bɛ ka karamɔgɔba wɛrɛ bɛ yen, i b'a fɔ ma Abdurahman ibn Qasim, o y'a kɔniya, o m'a daga. Maa ka juru b'e la, o tuma n'e b'a sara don min, e na dɔ fara a kan, n'a y'a sɔrɔ bɛnkan tɛ, an ma bɛn a kan, dugu ka laada tɛ, bon, e yɛrɛ de y'a bɔ i yɛrɛ la ten k'a kɛ. Dɔnnibaaw y'a ɲɔgɔn fɔŋɔya, dɔw ko a bɛɛ bɛn, dɔw ko a kɔnɛ don, maa kana kɛ. Mais muhaqiqunaw, e yɛrɛ de y'a bɔ i yɛrɛ la, a ka layidu an bɛnkan tɛ, a ka laada, dugu ka fana ka laada tɛ, e de y'a kɛ ten. Bon, minnu k'a bɛɛ bɛn, an b'a fɔ o de ye la sahu ye, k'a sababu kɛ Jabir Abdullah, a ko ne nana Alakira ma sallallahu alaihi wasallam, ne ka juru kun bɛ Alakira, ne ka juru kun bɛ Alakira la, a ye n ka juru in sara, a ye dɔ fara a kan. N ka juru min kun b'a la, Alakira yɛrɛ y'a bɔ a yɛrɛ la ka dɔ fara juru in kan. Ko minnu ko a bɛɛ bɛn, olu y'u ka dalu kɛ nin ye. Mais n'a y'a sɔrɔ bɛnkan don, a tɛ bɛn qawla wahidan, walima aw ka dugu laada de bɔlina n'a ye, n'i mana fɛn dɔrɔn maa bolo, n'i b'a sɔrɔ a dɔ min, i bɛ dɔ fara a kan, n'a sɔrɔ a ka taabolo de ye, a tɛ bɛn qawla wahidan, kuma kelen a tɛ bɛn. Mais n'a ma kɛ ten sa, wala sahu aljawaz. السائل التاسع numukɛ Sise سؤال هل يؤمن على دعاء من لا يصلي؟ الجواب: نعم، لا بأس أن تؤمن على دعاء الكافر إذا دعا بخير. وفي الحديث، حديث أبي هريرة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوة المظلوم مستجابة وإن كان فاجرا ففجره على نفسه. أخرج أحمد. قال الحافظ: إسناد حسن. Ɲininkaliba kɔnɔntɔnna y'an balimakɛ numukɛ Sise ko yali kafiri mana duwawu kɛ, ko yala a bɛ silama ka amina fɔ wa? An b'a fɔ naam, ne kafiri ma duwa kɛ ni ɲuman ye, komi salibali don, misala e ba dɔ walima e fa dɔ, e bangebaa don, i y'a barika ɲini, a bɛ duwa minnu kɛ, i bɛ amina fɔ dɛ, i bɛ amina fɔ. Ni kafiri n'a ye duwawu kɛ ni hɛrɛ ye, i bɛ amina fɔ. Duwawu jaabi, kafiri ka duwawu bɛ jaabi, maajo ka duwawu bɛ jaabi. Ala kana ko da'watul mazlum, i ye maa min tɔɲɔ, mɔgɔ kɛra maa ma k'a tɔɲɔ, a ka duwawu bɛ jaabi. N'a ye e min y'a tɔɲɔ, n'a ye duwawu kɛ kama, Ala b'a ka duwawu jaabi. Hali n'a sɔrɔ maa jugu don, a ka jugu ye b'a kan. O kumana, fajiran yumkinu an yakuna fasiqan aw kafiran. Hali n'a kɛra maa jugu de ye, a jogo mɛ wala, hali n'a sɔrɔ kafir don, a ka kafira ɲama b'a yɛrɛ kan, a ka kafira yakata b'a yɛrɛ kan, mɛ o t'a to n'a ka duwawu tɛ jaabi. Ala kɛra ko da'watul mazlumi mustajaba wa in kana fajiran fa fujruhu ala nafsihi. Masalan, e ba ye wa maa min ka bangebaa kafiru don, i b'i sago kɛ, i bɛ duwawu min kɛ, i bɛ amina, i bɛ amina fɔ, a bɛ jaabi. O tuma, silama kafiri ma duwawu kɛ ni hɛrɛ ye, e k'a fɔ amin, a bɛ bɛn, fala basa bi. السائل العاشر باسلا وجه باسلا وجه باسلا وجه أو باسيلا وجه كما كتب باسيلا وجه. سؤاله: من كان موسوسا فيتوضأ مرات ثم يشك فماذا يفعل؟ يستمع لجواب من المدونة. وفي المدونة قلت لابن قاسم: أرأيت من توضأ فأيقن بالوضوء ثم بعد ذلك فلم يدري أحدث أم لا وهو الشاك في الحدث؟ قال: إن كان ذلك يستنكره كثيرا فهو على وضوئه، وإن كان ذلك لا يستنكره فليعد الوضوء، وهو قول مالك. وكذلك كل مستنكه مبتلا في الوضوء والصلاة. قال خليل: وبالشك في حدث بعد طهر إلا المستنكح. إن قال تانا والأخير o ye an balimakɛ Basila Wage. Ko ni maa mana kɛ wasuwasuba ye waati bɛɛ, a bɛ n'a saji ta, a bɛ k'a kɔnɔ, a ma saji ta, a bɛ saji ta tun, n'a saji ta, a bɛ k'a kɔnɔ, a ma saji ta, a bɛ saya ka wasuwasu bara. Ko o tuma, n'ale mana saji ta, saji bannen ko, a kɔni y'a dɔn a saji ta, mɛ saji bannen ko, a na sigasiga tun, k'o bɛ ten. An b'a fɔ, an b'o jaabi lamɛn masabi ka kitab belebele min bɛ yen n'an b'a Mudawan, a b'o kɔnɔ ko ni maa min mana saji ta, a y'a dɔn tigi ta, ale ye saji ta, mɛ saji talen ko a nana siga, ale ka saji tiɲɛna wa tarama tiɲɛ, a sigasigalen don hadasira. A ko n'a y'a sɔrɔ, a b'a sɔrɔ maana a taabolo de ye nin ye don, hali n'a kɛra 24 kɔnɔ, a bɛ kɛ sen kelen de ka sɔrɔ a tu don wa, o tigilama a ka saji tiɲɛnen tɛ, a bɛ tɛmɛ n'a ka seli ye. Nin ye bana de ye dɔrɔn, a bɛ se ka sigimɔrɔ kelen, a bɛ saji ta sen joli joli. Saji yɛrɛ talen ko a bɛna sigan tun, ale ka saji tiɲɛna walima a ma tiɲɛ, a ka saji a tiɲɛnen tɛ, a bɛ tɛmɛ n'a ka sali ye. Bɔn, n'a y'a sɔrɔ sa nin cogo in t'ale sɔrɔ ka caya, a b'a sɔrɔ waati ni waati de, o tuma na ale tigilama bɛ sa a ka saji kan. O nin ye Malika kumakan ye, nasallahu tawfiq. Ɲininkali minnu dira, o ye ninnu ye. Ala ye diya minnu nɔgɔya, o ye nin ye. An b'a fɔ, n'a kɛra sababa ye, fa min Allah, n'a kɛra tana ye, ay fal insan mahallu al-khata'i wa nisyan. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, a ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ, a ka bɛn sabati, a ka hɛrɛ k'an ye, hɛrɛ caman. An ka maa min bɛ tunga na, Ala k'i tanga, Ala k'i sɔn, Ala k'i wasa, Ala k'i dɛmɛ, Ala k'i bɛn. An ka maa min bɛ dɔnni ɲini na, ya Rabbi, i kɔfɛ ani dugu kɔnɔ, jamana kɔnɔ, Ala ka dɔnni nɔrɔma a barikalama, Ala ka nɔgɔya i ye, Ala ka fahamu dayɛlɛ, ka tanga dayɛlɛ, ya Rabbi, ani bɛɛ lajɛlen ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kanu. An ka maa minnu y'an ko lara, an b'a ɲini fɛ Ala ka yafa ma, Ala k'i hinɛ. An ka cɛkɔrɔba min fatura awa kaso tɛmɛnen, an fa n'o ye Alhaji Sheikh Sila ye, ya Rabbi, an b'a ɲini a fɛ Ala ka yafa ma, Ala ka hinɛ, Ala k'a sigiyɔrɔ kɛ arijana ye. A ye fɛn minnu tɔ, denw ani nafolo, Ala k'i barika, Ala k'i barika, Ala ka barika dira, ya Rabbi. A ye diina dɛmɛ, a ye diina dɛmɛ, a ye tarika dɛmɛ, a ye sinji tugu, wallahi la sɔrɔ sinji tugu, a ye dɔnnibaw dɛmɛ, a ye dɔnnibaw dɛmɛ, ani a n'a jɛɲɔgɔnw Lamini Dukure. Ni Sɛku Dukure tɔgɔ mana fɔ yɔrɔ min, hakili bɛ jigin Lamini la. Ni Lamini fana tɔgɔ mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ, hakili bɛ jigin la Sɛku la. O tuma na an b'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ, Ala ka yafa i ma, Ala k'i hinɛ, Ala k'i niyɔrɔ kɛ arijana ye. I fatura ka taraka min to, denw ni nafolo, Ala k'i barika, Ala k'i jidi, Ala ka bɛn sabati. I ye diinɛ dɛmɛ, i ye taraka dɛmɛ, dɔnnibaw, i ye dɛmɛ min kɛ dɔnnibaw la, dɔnnibaw b'o kalama. I ye dɛmɛ min kɛ dɔnniɲinibaw la, dɔnniɲinibaw b'o kalama. Adamaden mana ɲuman kɛ, i k'i yɛrɛ de kana fɔ, mɛ i y'a kɛ maa minnu ye, wajibi don n'a fɔ don na olu k'a fɔ. Adamaden, e min ye ɲuman kɛ, e de kana fɔ mɔgɔw ye, i b'a dogo, mɛ a kɛra e min ye, e kana dogo dɛ, e b'a fɔ di. Nka nin cɛ fila in, i ye hɛrɛ kɛ dɔnnibaw ye, ka hɛrɛ kɛ dɔnniɲinibaw ye, i ye diinɛ dɛmɛ, i ye min kɛ anw ye, Ala b'a kalama. A n'a ɲɔgɔnna caman camanw, fɛn min fɔ dɔ mana se, a bɛ fɔ. Nin kosɔn maa wɛrɛw n'i ladege, adamaden an bɛ kɛlɛ ɲɔgɔn na ɲuman dara. Wa fi dhalik falyatanafasil mutanafisun. Bɛɛ b'a fɛ i ka tanu, i salen ko i b'a fɛ i ka tanu, mɛ i b'a baara de kɛ. N'i y'a baara kɛ, i bɛ tanu. Laarata bɛ yen, i b'o fana sɔrɔ ɲɛ ye. Anw bɛ taa ni min kɛ diɲɛ na yan, o tɛ foyi bɔ laarata in na. Ni maa b'a fɛ i ka tanu, i salen ko, o tuma na faltata'assa biman amilu salihati wa qaddamu a'mala salihah. N'i ye ɲuman kɛ, n'a fɔ dɔ nana, a bɛ fɔ. Kuma na an ka cɛkɔrɔba nin, an b'a ɲini Allah subahana wa taala fɛ, Ala ka yafa ma, Ala ka hinɛ ani an fa Binta ba, Ala k'i bɛɛ lajɛlen hinɛ, a n'an ka maa wɛrɛ minnu bɛ yen, an karamɔgɔ, an faw, an kɔrɔw, an dɔgɔw, an teriw, fɛn fɛn ye silamɛ ye, ya Rabbi, Ala an b'a ɲini i ka yafa bɛɛ lajɛlen ma, i ka bɛɛ lajɛlen hinɛ. Ala an b'o ɲini fɛ. Anta arhamur rahimin, nasaluka birahmatik wa bi asmaika alhusna wa bi ismika alazim alazam wa bi anbiyaika wa rusulik wa bi nabiyyika wa habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi أن تغفر لنا ولهم وترحمنا وترحمنا وترحمهم وتجعل مثوانا ومثواهم جنة الفردوس في جوار السيد الأولين والآخرين. اللهم آمين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا بين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به من جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم أحسن عاقبتنا وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.